يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يهبرون وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب مهضرون فسبحان الله حين تمشون وحين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء ويحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون السلام عليكم إن شاء الله Orang tafsir no Qur'an da kunya wo yela mani bamananga la ka warawa li murundo asengoro ita Qur'an sula mugana bismillah bisabana Qur'an sula bisabana odamne inshallah amina dabnaqa suratul rum ko fasura Tulam ni rumah kupala dara. Ini surah toda me rumah surah Rum. Insyaallah mina andamne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Qur'an ya ala kadakurnya sanumai noro famin noro la barakaw la ala mayaw la no ya ala noro we shaytana min dara sapaka adama de fili ka iro nya ala la
kama ala ko amon nami qur'ana kala angana singa anga ka anga tangani ka bo ale ala qur'ana anga nyira kala fala la ka do ani shitana ce anyo wale bismillah o ma mi damna gani ala tawai ala tawa kore ala bidoni tamashami bismillah ni ala tamashami ala bidoni tamashami kadaka ala tiyenyana to ta mangame magatira kala abitira mi kaso o ma o kama ko masai o fangati masai o sengola masai abidoni tamashami wanta ayata de billahi ta fara bismillah ni ala bidon tamashami amid damenen kennoy wajme arrahman furuba nema tigiya furuba nema ko nema mo ko nema mini adama de ka do rashitala ala re ya da fasai maka do note maka so gawri note adro ma tire dale ka ko bamnu me nanga nyama ta ta ku to fiu amma nga sambiu ge wala ma ka nga sanga me ko ka tanda ka o dan fen na ba ban no doy o yala ka tu ngoro de anote o kuma ala be dona ka tu ngoro te amma ka fiemi sama amma ka jimi mi amma du kolo mi nga me sangolo mi jugoro lem mi bo do ni me ala ka tu ngoro ye arba de note ibini ka arba de ka ta ka toy ala ko akana ne do akana nye atsiga magana akana magame nga a masami ni nda o ese kula de o mi donni ko no bi doni o tulu ngoro ne mabanu itashi wala ben ibina do ka posebe ngala o ne mo fana do furubadu mashira do madina che imma kata juwe tuwo atsiga do ani dugoro kanyana ba che atsiga do ani fiye chamani che atsiga do ani kawakolo o jugorla kai atsiga do ano che o na nyona ne mabanu ala ko a wala no de ni de ngawti ta shire arrahim o ne mo me sanni o te furubai wai do kerengero e ka do jewla apo masafana do atina ba bulo plus sirle ka ta ko atsiga do jewla ka do de ay folo nye bege ne ma da fasai ati ba awdo bi ba ka ti anana dra ta ka ti wata ba ka wajibale do pa kan ne ma bege ay o tur goro masaya abdolo he nga arrahim kwase baye kan ne mo ke abbe ma gemina do go nyini ka desa ka tuye ngutaro o ko o masafana do o amme gemi ngono rahmaniyatu rahimiyatu anga nyina ma do ma la ko sobe anga dal ko be ma binne ma nun nata nala bi ijala wala ma ka de ma ka do ra jala apo mo ne ma krengrele aw musafana do ka do miya ka do timiya ka do jiya ka do buya ka do pata do fi ma do jema ne mam ni do krengrele na e ka do jala apo fanamo rahimiyatu ala ko Muhammad ka ko foni ne ma ba flay adama diwni wani man bi tashin blayna amina nganyana ma tsiga ta indal masai ngodre masai mi ni ne ma flay dige nganyana ma do ma de la no okma salamo ka dakure bismillahir rahmanir rahim ni ay tashi bis ngayete silamo konda jongwala ala mi fo chedo wa mba wale nga jara mayo ma jama yo bismillahir rahmanir rahim ayo fo kata ka sauka e ma mi ngala tei
imaguta dine ko imaguta ala ko la ala ko maja bismillahir rahmanir rahim iseto era la ibe tamana dugulo minga yo dawa ko dugulo dal masa o nema surungoran nema ini arama de do tafiyo ete ka tanu taw ibra baraka bolo mi jino dimo ibra kala kan ne mo jino dimo imuruti me ibe ka tashi ni miriam ye hakli mi ye kay ka baro ka jino di ma misara salama tay jo wala ala mi ko cedo wa ambi ada kana ga ko cedo ko nga jarama ma jama bismillahir rahmanir rahim jey me bismillahir rahmanir rahim de ko de ga taka to fiyo alif lam mim alfu allah qura ana lamu allah nadi alay alfu ana lamu allah mim alam nadi alay alami ni abe febbe do be masami mulo o de ga dabra qur'ani o kuma don te min da kono on gane ne tay ka do la abana aramade ka doni ko ni doni o ma utitum dal ilmi la qalilan ko ala ko afo fe mo doni ko ma foyde o aramade mo doni go ona tabe an kama yangale do amo panga chiro ku ke ka soro ala ko foy madamo doni go o doni o chede o ma kamani yor la bi sam ga do qur'anu ka fone ka saya bedo o te chen ala aya kele o kala halabe o madot ana made shife wani mo farla nyongo tuse o de batirum rome o kama saya hakika to ka fo wasigara la de fi adna al ardi amma suriya na yakoni وهم من بعد غلبهم سيغلبون جدو سكروا له كونغا وكفى ويربنا سيسرى في بدء السنين ودوك سيسرين أتنا سندمو فنبو سيسرى لله الأمر كوي على من قبل كقنيا ومن بعد أن نغفى ويومئذ يفرح المؤمنون ودو مؤمنو يكارو كفو ودو بالنسجة بالنصر الله نالك دمي ينصر من يشاء على دمي كما ما من ياجا وهو العزيز الرحيم ويكادو كافو على ديستيغي و نما كرغلي تيدو وعد الله نالك دايبي لا يخلف الله وعده على تاكل ولكن اكثر الناس لا يعلمون مولا so caman be olu to do ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya yesu gi nyana may ko munun na makna ga tifiya aku ga doni dayo wa hum an al-akhirati ga ko ulama wala ma ko gorla ghafiluna uta foi kalamo kula ni suratu ni ani dabrami anyo fasa wala bati rum romeo kama saya ani kisra no e farsu kama saya ukera nyona uye kala bake o kele farsu kama saya sira robo kama saya la kala o wati mi ngara adama de bodo do o ngara ba bedo wala mo mo bati rum cento segara robo kama saya la kala min de bana ko segara ula
ngana ala ba fi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna ngana ngo fe sanda ti dabade biriwo arab kala damado bawna ngala ni bawna ngamena ko damado kuray ka te tamo arab kala be biriwo di no ata sandambo igado rome kamo saya abena tatu israma saya la sigashitola o nindo ma shiku nyeta wala sahaba uno ala karana ka jawye ukado kele bebu duwa la fila ngawna tabe ale tarani mabani wata kasro wati setugo shikde rumau kam saya bulu ko abi se par suga masaya abada ke ko shikde ngaram ye latkaw tiye tabana wala ben natablo ay wote pia ofmana bayi luma data muhammadu akama ki fanga bla ko nani fami anyoro yebala ele be gane fanga chaya mi be do ka ko robo ko masaya atse part ko la persula fiwotila akele be ki fanga bla la ni fala yo fali kusiban kera robo la ni de konga sanda ti dama piu ko sanama do kono ko robe masaya ko kana bina tatu israla o koni o foka do nyon do la taw mana ana yewo kada ka foku yore a cer ku yore o Allah subhanahu wa ta'ala ako yoma de yafrahul mu'minun odo robe masaya o e dina mawye kada ka chrétien dine ala ko bu fufa amma ko to dine mo ye ñom bal ko wi on gawni minu ngel la no ye tatu la ne o pertu wi o lu do ko la tasma batu ko opma retom be dine ko kala mo be kala ko kala ko opma na o lu ka sesro tasma batula nunga o fana islamo kan sujja doye adaka ubbe ko ala o nga menu nye tasum batula ko na funye o do ke sesro chrétien ka o wa wati ni ala yere konte ma shita ro ka bo chrétien bina sesro ka toyi ka tasma batula noye persuye ka suga famana o nga ala ya ko ni pia amaska o ale mi ga kuma ko mo wadda kono kuma dura kon cerla sa mo to ay fangi bla ko nani ana le buni ze ambe kala do fem ma do ma bi se soro kala la o fem o foete rogo gulo ka fu bise fer far sula ngani ko ki ga ala ya fi e ka daw ko ati sanda da fa ko sanda ma do ay ka ngalo ani ka chen abla kana kan zein afura chugo mi igaro ka fo sanama do unana karnyo na kubra ala mi bon hore sallallahu alaihi wasallam anna kete rugo ko masaya yeta to taso batula nuna foga juya ka ko asanda madonya ala min wa ko tigi bi nasrillah ala kra sallallahu alaihi wasallam aleni aka mamnu mana pega ka ba mo mabe ni abe kala kono o fana bena ni ala kra ka sedo e kala dola o ko sahabo ka to di islamo ka se kala dola o kuma dinem kulufla kire chawo islamo
abe se soro akaju ka wati o kuma nunu ye dina ma ya hanna nu de dine kale na ru ka se o yanda o e mumunu gulun su jado e o anyro minu be nyona jala era la fana o kuma anye se soro o kuma akran se ko fly islam o bulu o ala be ko do ko o do ala ba ka sejira ala de setige wala hina krangare letige wa'ada allahi qala ka laydu la yukhlifu allahu al-mi'ada ne mi faranga la fati wuli fiu walakin aksara nas la ya'lamun ngam mo la so chamanda do chen la na make koni basically kunaka koni gele mohon na ko alaba kuma be foye akala ya bla mo kene ka dizai nga alhamdulillah afaratu mi alai awalati abina fo dongodo ma kuraw bina nyame chorba la tabala ye qur'anu alabe kana kala kenaminga tafsir ge kenaminga barakani noro marajudo hanne tsa kala kanisigi kallame e baraji bay o kenana kana to idale kayo kenaka ko to illa ko shido e be ko nyishi qur'anamo o kama ngo kaboya sama sen nuna kata fo nyiga to ko ina ni duna misri kono e kana dai o e qur'ane bunya kenai misri nume va vain pray on sigi wacho me angini fe mama ba fa kita isangane do ibora yoro jafana isunedu o dalite bashi nga qur'ane ka kenai kana tiga dai naida kira do be kasno ko fashi yani ke sino ga me mbara yorola kana mi ngol le ko qur'an ga kana e ka nga sigide ko labe ni sino ga me bul ga ta pano yorba be ka o dabra de fay do te ga pamu apro de ni e ka ga bara isoro ni do kana ga do juru mutro kada ga na fay mo ko ma yalla magala ko ma ni kana la play ma me se no su ke ga ke akati da ya be e ko dumu ma kurabina ma senga kolla muso mo ko ka famu usri ala ko yoro bejedu nga krengere kono ala ka kuma ka ko yoro o ti da yoro ni je bra preza ka tsuru kala so ti da yawa muna ti preza ka tsuru kala ma be ni da Terus ini polisi di jalan mobil tangkap fili. Ada gaya mau punya do presa apa mana? Enggak. Taruh kau, oh polisi di jalan mobil apa gaya apa? Alah kau bilang apa gaya apa sih? Ulu cita. Nggak firm nggak ada sebab beraji, ubi beli mana sebab. Ada gaya lagu sih, alah kau mau. Banyak lagi firm ni bawa hijau. Kau mau mehak lagi ke? Sumbi Arab dia sini. Dor buku raja. Nena misil gor kana pla seli ni ba fe kita singa tebe kana atoy di kina ba be gas no to bashi o ni en na tashi do mami na taribo ka fa ya be afamu ate anda yoro la ta ko jira ne de ya nyama yo fanate ambe ka kala ngabu yami ndo kanga di alaka dabramo yende e ma fedi bla qur'ana sabe ni qur'ana bla yoro abe to kala kala ka faka do o si ala ko nabi fo ayal lame akadari ne na ni daw kanaga e ma do ya no te qur'ana mo wa o mo ambe ere de ala do wal mate ni mi nana no tanya do ya ko yebu na akata ya be يعلم الظاهر من الحياة الدنيا جين يا وكنا كنداي حقيقة وكنا ما تطوان تطوان دليل دولا أو على كرافين مي كوني ni akelete amma fa daga daga wati ma shi da ba ba ro se da setro atwai
farsiw ka a cogoya si kun bɛ yen nka a fɔra dabura minnu ye a nana kɛ ten piyan ala y'a fɔ cogo min ni mamadu y'a fɔ o cogo kelen la se nana sɔrɔ wa ala ko ala ta ka layidu tiɲɛ ala ka layidu talen don wa a kɛra ten o kuma ne na aw caman bɛ yen ko bɛ taa laban min na an t'o dɔn nka min bɛ kɛnɛ kan an ɲɛ b'o de la ten k'a sɔrɔ dali masa ale ka cidenw ɲɛ wɛrɛ b'olu fɛ ka filɛli kɛ min ni an ka kɛnɛma ɲɛ tɛ kelen ne n'aw ta tɛ kelen o kama n bɛ sigi bɛ kɛnɛ kelen kan olu tulo bɛ ala ka kumakan la nka ne n'e dayɛlɛlen don an tulo tɛ foyi la mɛlɛkɛ bɛ na ka na kuma ale fɛ e ɲɛ tɛ foyi la ale mɛlɛkɛ bɛ kuma na nka ale ɲɛ b'e la nka o n'a ta bɛɛ ani aw bɛ baro min na o tɛ tigɛ yɛrɛ foyi i b'a dɔn k'a fɔ kuma ala ye seko la kow bɛ yen o kama tafsiri kɛnɛ kan nurudin ka waati n'o ye imam mahdi ka kalifa fɔlɔfɔlɔ ye a bɛ tafsiri la tan sunkalo fɛ misirimankɛ dɔ nana sɛgɛnnenba don a fariya don sun kɛmɛ ka degun kosɛbɛ a sigimɛ a bɛ walanda lamɛn na ala ye mɛlɛkɛw bila ka na dumuni d'a ma ka ji d'a ma a y'o dun ka ban ale tilala min kɛ nurudin min ye ale min bɛ tafsiru la o k'a ma ko hafiz sahib pour baaj हो गए हो a ko karamɔgɔkɛ k'i farata wa ya do ale taara nurudin ɲɛ b'a la nurudin ka rufaniya ko k'a ma ale tɛ o k'ala ma ale tɛ ɲɛ o mɛlɛkɛw bɛ ka lahala min k'ale ye hinɛ kama ka bɔ ala yɛrɛ b'a fɛ ale t'a dɔn ko maa wɛrɛ ɲɛ b'o la maa wɛrɛ fana ɲɛ t'a la nka min b'ale n'o hɛrɛ cɛ n'o ye nurudin ye fɔlɔfɔlɔ ala ye hijabu bɔ o n'a cɛ o k'a ma k'i farata kɛ a yɛrɛ sigilen bolo hɛrɛ ten o kuma misala an caman ka dɔn da ye sanfɛta in ye an tɛ jukɔrɔla dɔn jukɔrɔla dɔnbaw n'olu an n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ ko caman bɛ yen n'i da teliyara i bɛ malo komi ni alamaw bɛ ɲɔgɔn fɛ ka na to ka bila u ɲɛ kow la ka ɲɛmajɔ ani ka batigi a bɛɛ lahala dɔ de ye e min ni ne ɲɛ t'o la an b'an garab ten caman bɛ taa laban ladabaliya la a wari bɛ tafakkaru fi anfusihim ko yala adamadenw m'u taasi u yɛrɛ kun na wa e yɛrɛ adamadennin e yɛrɛ dacogoya in hakili faamuya taasi an'o n'a ɲɔgɔnna caman min ni adamaden sɔn bɛ o la ala fɛ a ko an kan ka miiri an yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ masa min y'an da a ye seko la masa min y'an da a ye seko la ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq sangolo a ko ala ma sangolo ani dugukolo da ani fɛn bɛ o fila ni ɲɔgɔn cɛ illa bil haqq fana kɛra ni tiɲɛ ye o kɔrɔ ye aw minnu ye adamaden sen fila bolo fila kɔnɔbaraba tɛbaraba ninnu ye ni aw y'a taasi a ye yɛrɛ kun na a bɛna dɔn k'a fɔ masa min y'a da a ye seko la o tuma na o masaw ka sankolo dugukolo o n'a a tɔgɔ ye fɛn b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko ma da fu dɛ lakika de bɛ nin kɔnɔ sankolo dugukolo ani o fila ni ɲɔgɔn cɛ dalifɛn min bɛ yen k'i k'a dɔn nin bɛɛ dara tiɲɛ kisɛ bilennin de kan o kɔrɔ ye a
ashima da fu da hala do ba bela mi na ko ko sega daga ba sawlu da go ko da go ani fembo plan ñoñe o kana ye o be karaba me e man ni sebla ni bulu plan ni kono barabari ci barabani masay ya jade yala nene anta shiko yo folowa kanga sebla ni bulu plan ya ka anni nyete se nanu ni atwaji biye kulobo u fa be kwa manda fa atwade fanga mulo trango na tabe ka abbe karabani anya da sholawa na yanda shola foti ko kono ala barakata ko foti ko kono ala yalla jappo wajane musamman o ni fefe ni kato ka ko sanga ben bedela wati ba bedela midi tebe wa inna kathira minan nasi gado mawla to jamma me ila bay rabbihum la kafiruna nyana may ngobe ala yoro la tay ata dal ma tay yoro lay ako mawla to jamma me gende do gelede ngay amanga nyama ga jogo na dara bana ko ti ne ala ko ma ci ko o jaga jori eni feñna ma waro de bedu roba ega sambi waro sambi segi abinani akira uru nono nu sugo nu puwali ikadu mana ego ikanyeke o mbejala o wal niuga se ko be ketinga lu dayere ni bula ni bela wala bi digala bi bula mana nene alamatay nyinga ma srakari nyawa te ko be nyina ma be de nyinga bi yesero so ka je kono na war ma nyinga bela raka nyabo ya ka kunya foka dayle wona tabe ala ko so jambe ko fidir wala la so jambe arama dum la so jambe fidir wala kasro ko fidini arama de te foye ibisungo dote ko fidini amit amin ani rubuti ngay ka wante foye bana mini abandora bidigana ere kan ba igulu mundo ibade bana kele bo soro hali ka do bana dimina kana yere la muso ka de ni zeta da bade ande ka jamana tuma krata o de be mi anga don de be mi wala kan diga nyere la Allah hala chama be ngam mi ditashi itini yejo na de ne ala ko awla no tafakkaru fi anfusihim ayata shi ayra bakuna anga tafuma tegana de katay ni miro la iba ko fasano jama ko minu muna do bi du mo ko do ira bakuna de kulage dumini kala jimina bo gala ngene kala ni miri kala halala ko edika ni don bay edika do bam bay ngado da bay go nata be go ke banda be be ngere mata dumini ke do ga ko hey ibe ka kabani ya da gro ko mo atu abbe ka femi ne ke be ki yere yu sabelo e to boy nasira dakika mo imaye bisingi yere usudi gonina imaye bisingi motole gonina imaye bisingi mola gonina remi ire bo na bolo inya churule ble
ita fe maki imula le ni e bora daga bana batri ne kono ki ga bazam lo ku bo febe itme jama mi nguna o fanda ga akadlo ki kolo akakushi kolo o tinya churo bo kuna jogomi ifana mai tabe blane kana yara be kile jade o mara ile jabi feni do de kano lage kibi nyono labushi kana ke kibi ya do kuna kana ke ta shayira ba kuna bene yusinga malate yusinga wajute yera bi yera waju أولم يسيروا في الأرض يلا وما يلا على كدو كلو كوا فينظروا وقبل لك كيف تشومي كان عاقبة الذين من قبلهم ما منهم كانوا يدو كلو سجلينا أما يلا دو كلو كوا كورو لا بايوا إذا رجعنا فهم به وبي مسيا باو كوفو تبلي برب ما اسغنا برب ما يكانو فراتنا برب ما يا كاتلا بيا او بمني كوني يالا كا او برو ما او كانغا اي واجي جي لا بينا ادوغا بو دودو بناكي ويرا كا فندغي ني فام يعني غن با او اسما كاكينا بوي كوندي كانوا اشد منهم قوه وكتلوا قوم من مرو fanga min ngu moru la je kono ya o kundila apa o ba era bay kapo tila wa sarul arda wa je barula wi femi nge du kulo re kayanno ko a imo nyono ke tan ko nyono ke o kono kara ira sile kala smati ni yara de ko ma mutaka mami tamana aka kodo naka pamya kapo masile tay kada ka bichamanye abi famia chamadoro wala pe ko munna umayala ni ala ka dukulo ferferla fayanzuru qabla ke kayfa tubmi kana akhbatul ladina min qablihim usibula babnu nulu kono yow la bana todi ko fa la bana todi gam sayar mi ko ka bele mi no ko la tarani ko ka soro henu ashata min quwwatan aw mun mekka ma yanga da ban daga ko ulu nga ko kwama awi o ye baram nga ko ko aw mo kere wo ye shimi zoro aw mo zoro wajatu rusuluhum bil bayyinati aqwa ne alamu langolo toyde ko uka chide umbana na umo kana jira ula jeta soye aka kaba na kai yada na ka segura bina ba ka jira ay nyo na ula aka na ke ku chide uno no kula di jeta soye wati kedo masado bini nyinga min nyita ka fanga di mo je fana no ibe ka lala fe ga fanga ngona kanya ma kono masado bi ti nyinga de onga chide umalla mede yeyu malasa ko soro yu malasa ko fanga yu malasa ko ta te labamo opma o malasa ke bay no e jeye wa bi bulfa be bi je ka malasa ka de am sirba fon jayara ka dama de bo alakula ki nyina alako ka ida wa anu feti asraga di halati de ko kama yoma hadi ajira ajibtu liman zarada shay'in ajibtu aniki ayni nadirina wa azharu ko gaba koram sokoranina akoro ko to ko ba ko ko tabe akame ki yere ke dibisani halbe abaka mo ne kakaya ka abu ko ko tini no ko ba birna fa ba ko ka sura koro abaka anladi de da be tim so ngono ko ji ba to be to ba ti
biman blay mo ke boran de la yo taje ko fili ay fata taje fili o abe ko ka da do mo ko roni do amma ma shi do ga ne ti se ko fati le fila le vie baro da be ga ibra do mi ko le vie pa ko ba tra che ba tra yala o kuma bi o je ka gururuya kan ba ne ki fili o la hala from be je ko no be ka to kunuga na e bi yera tlala chodi o nala manye mami mo itese e ka dole baya je bi i tuka yera no fe fo ku baro ka fa ka ta ala ko la ble wala ka nyemo mashite gira tla jena renye bangu kale de fle am se ka magale de la e ala wan lo bare de la ala mi no be ka fo anye tala ando tala ono ala manyemo je yere mi ale yere je dakala halam ga la hala yere be tlaka era de bo ala no fe ka sura dabore de ika o je la hala je kala ka masaya do o je dara femi ngamo abi o de ko kangalanya abi ko kangale ala ya dakal alhamdulillah ko ngo laje ka do ga a masam yen lawo se kula ko kuma ni yera table de ni nal masade e kanga giro ne do fe nga abi take e da yele le bito no fe abana dal masa yere ay e nyina no ko pew o hera ke rofle ni ma diga dafran laje ako wajatu rusuluhum bil bayinati fanaka chidi unanu mo ni dalu kana mo ke kala duluge wama kana allah liyazlimahum wa ala mawtu de walakin kanu anfusahum yazlimuna nga ukra yara kunde ba o wati o singula o famo o na protu o fendigu o negara gefe wala ko ale mutonyo o kra ku yara kuntonyo chidi umla ku ye kana muso akana kari denga do kono no lu kuma fa kata se jeni abla denga kono ay rudo o imam adi ka dakurai ka ko ajibatul zati maza zati shaybina ajibatin anikin li ayni nazirina wa atharu so koranindo nga keba ka yere masri aba odum so wono ko motido ay grano fe ayam mo kamnu halaki abna ko na halakite to ma gorbo ka tura atwade ya ko masru ko yera kam to misanu nye ka dable naw ni semble naw ni nyashi ka prepare era ko hagla bati ngam so nyinda fle imaseso ay nye misala ko de nga dimi set sika famu fiu ay wuli do e ko hagla ko bati ni na ko le masro bisi arbane tache na ko ma shima tame kamo tache kafli wana ifila ta ko fle lable ba to right sika soroble o ma korba mi nyi o chama kra ma korba mi nyina o de se ke ladi o kamo donc laba doka ladlika wa shaykhun fi jihati al-ardi yamshi walihiyatuhu tuqabil rukbatihi فقلت له لماذا أنت مهني فقال وقال لو أنه يدي شبابي في ثرى قد ضاع عني فهان منهن بهتا علي نينو نباثر أوف لذلك بين أكو هي دمتم أكو نيه توربا دوي أبريمه بوجي بني كذا برلا أبيتا أبيسيجا أبيتا أكو نكام تورباو ade kra to de e ko re brime be ka munyi ta ka wuli fiyo yere mun be ka nyini ni be nye sebe ko isa de
فقال وقال لو أنه يديه أقول ليه يا بلوكتا شبابي في سراقة دواني أقول يا شيخ ما فهمني فوي تابو أقول كمالي أنغا فنانغيا ودي بنا نوفي mbiri memba ka go dini ngade be ye nyeta ye to shila o ayen ngeka lamane ba waju toro min gobri lefle ni ko na sigat leble e di bisa mi ni be pana de ngaw kuna bi toro be ka fiye nek nga kene ka tamega ndama to batte ngaw kuna mi farmi na katika panga so mi panga tika kate o kamariano funangia mi ngumene na kene ya o de bunango dotra bala foyoro la ala dotra foyoro la dotra kodar ke yoro la ashima buru yoro sebela onne ba fede ka o dimise ya nyini ka sorobi subhanallah nimsa kuma fora obina bomi ay ma korba be kan hala ko dimise de nyina kan ladi hey yawma idhin la tusaluna anin naimi domi kemado ala ko mina nyini nga nema kerngere niyo damo ti kerngere funanga ya ale wati de ko be ke wati do nga e ka funanga ya abekara jebul no jeno fe bulla mo je tarabi et saka jego ngamina bli ko kurula ko so mul kura feno tara kadange nga nimisa temina ojme na ya toro e ka funange yangi kamaleya kenaya ko kito konnana wajul ke yoro quran tafsir ke yoro janaja yoro ani anamadi atwadi mogo yoro e ka fenge taro dila to kamaliya taro dila o kuma kenya taro dila e ala ko mabunu koy i korle dawlo yere to ala ko mi ka kamaliya baraji sabeku nita je gouvernement ne sambi wala toro ko babo ko itara tetla katri shibe ka foso jobara la bobini je ke fili femi nganga dimo kalo sabako bobino dimo ya do o jamwai de ngakena fami ni foto de bara cheo o je gorno o tabi bawe ala ko neta bajo ko tenetala i kamal may minge i kene may minge ne ala bo baraji di ibulo yere to bulo tsaka fe keble jori ni mat tsaka ke ni mat tsaka ke ko ngane ba baraji sabeku nga sharti di misanama yala iya dokewa on nimisami no ka dugu o refle di misana foi kunde panga purti bolonda konser lata dunu go yoro so taka grishu fe ni enana desra muso mago tilabli evra tsega doge yala vini si ka to grabe sage ba ni je umba ala ko ba agara chori kena umela utarami dotora dru la dotora bala la dotora kozer ke la on na fa ibn fajman la ngani ku ya do ni ala ka walu dafe ne tatiba ma bara yisaba atwadi iblo yere to kada ka ne tatiba ne te je goro ne te jamba ne ado di usana ma kenye de ewo ma tido dibisena o kuma ne ti jamba koy ayi koroni nga ne ma fenga ala ko wa fend na sega sebe korole kunde e ma dokew o jurumi ngon niyo kay dibisena ma ne to sebe bu chef law o be kaba nga baraji mino ko men ga dimo e ma dokew nimisa de flow isa kamalem wona na waju ga fle de ladil kay be koni makoroba birle bi ni birle na birle dota adonga fo kaba ko be atling me ko enini atamato padde ngam kuna ngabe wati bana o ya ala ko ke wati de
ni ya ko wati amatunu de ngale ba ka nyini do mi ka ba ta sa chugote abbe tura yoro kundawna na tura yoro sebela amatunu goyi ngala ba shuri dale ku ati lay du chefiu oh wajul kero ne tafsir kero na nyono ma julle bitay ma ba to ma ta ala nyini no ma era bo do ma bi nyede nyini tafsir kana ka bi ma juli wajul kana ka bi ma juli ngana fra ko zere be yabe wala mani ko me yabe ha abe ma juli abara ko be mi nyino dono je nyam mala sade kada ka anye ba lela akabele de na dere ka debete iti sew ko kanisi ga baraji che kana kurana ra do view ngai tulo enani e ka wati to kanasi kalame hanni suno karola baraji bisabai ada kala ka ko hum qawmun la yashka jalisuhum umu hali ma min bina kodo yanna amana kamo ala kara ko halu abullangulo di bongala bulu asira yaw amaka ala nyina mo kabina fo latukola firila parfait ne ko ni sigo korka boroke to wilto e bitana ka kasa do gale seto law ai do so ema do so e ko ni siga boroke siga tala ita to ni paro kasa bita o ko mala krako aya jija naye aljinan nako furuye ay do akata jirde do dum ka jiri fire do boka asumsum sabo ko ya rasulullah aljinan nako furu je ko yawa onke akwa mu do ko ala ko fo yoro o aljinan nako furu de je ko ya emiti sige watike katama tama ka do meka do mi nafa wala mi nge wala nek siga ma wala nay ya jiri de na jiri fire de ngama jol bin nay mabo de no fe mumatu mana kadaka sinide be ka ko boy olu nyebe jeyni la abana waw da mata koy amul make nala ma nyey moy tesede musukoroni de mashito mama diga daburiana akoroledo gonata ba kebe kam masrika doblika aseungle ebe girina no fe fu ثم كان عاقبة الذين أساءوا سوءا أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون أكوك من يكادو كفو تنجين ممنوع يرتوتتا ولبا ثم كان وكفى كالكرا عاقبة الذين مولى ممنوع ولوك لبا وكرتو دي أساءوا سوءا من ولجوك وفنا لبا نجوك ما دلته ويالك دكو يوم قالوا ديا وكانوا بها يستهزئون nala ko kuma ru fara ko flejela ko umbara bo ala ko mawla ala ko be imbara bo mina amanga mbara bola imbara bo yera dira kita kala mo ala ko atima jako ya ngo wati dola arma de ira bayete na jora ala kay bike ala jonyi ngay lablal dike mamin ti urdi ke mo te urdi kala ala ko bola subhanallah alhamdulillah koy ala ko nade ne jebi urdi ke o foka kar mo bla urdi la o nga baraji be mi ni banaye ni naw do fare kata nyo ere ka gole ali gile mani yele mo nguno nguno Allah Allah ala I kormo be ibu bebla ala kula ngala ko sisa wa ke kenema to ke ala ko e ko so de mier sisa de shribu gida ya yelma ala ibala ko fola sade wurdi chama sade ngabaraji be mi a furade yani kan wati se ala ko fo won na jorani ala ka bebe ni bebe ne ko fo ngaw ko te ni bla yira modi ko ngay ma so mode way dara le flemulu
hal mi sigi mi korta o fana nyaji bo o fana hakli bito ala la efe nga bara kono jiti soronna de iyera labdele ki tiyero mo ala benodi allah yabda bil khalqa ato o may na wara ku bi mbara ba sisa e mi mbara ba karta no cheka ala ku gabo ku sa wala dido alozi o alozi e dale tenebe te ala ko folo e men mbara bo mina kara jogori allah yabda bil khalqa ko ala de dali damna bay thumma yu'iduhu abdaka sab thumma ilayhi turja'una ko fe wa mabna sayka ala lamo ويوم تقوم الساعة دومي ني جوابنا كسا نو كياما دوي ala ko jubal sul mujrimuna ako jurmu taw ko binni misate ko jigi tigale walam yakun lahum min shuraka aw do jenyaw daw buloy e jenyaw do buloy shwa mem sega surnal doke ka ko ala ngobe to mo mana ya fumo tuna da waraka chide unana afe akano chama de inyano karili nyana ne ala fe muso doy ngana ikana mena doyna to adama de mbegu je kono ka chamangi nyana ni mo ko wajuli make ni jama yera yeli o kange waju o domi ni o yebiesa ala ko sunu duba warata de aje yangunu man nege ka imurti ka bo ala kula o lut se ka sunu duma ay wa kanu bishrakaihum kafirina mama i jenyaye ko ina pe kokun daw nga nyombe ala ko taw ke nyombe e kiamatu do nay nyonye pati be ba fe nyonjo jenay kanan ko ndi do ala fla go do fa wa kanu bishrakaihum kafirina yenyan jugu be kiamado pati ni nyanyo ba hu nyonjo ala ko ni ne ba be do ay ñonjoro dabla abam ne do ngam nu ngajje nyanya o kera ala ko kono alhamdulillah lu ka badiyan teriya o biya ko bayade وما الذين آمنوا ما آمنوا لمن هنا وعملوا الصالحات كورن يمونغ فهم في روضة يهبرون ما آمنوا لمن هنا كورن يمونغ كورن يما كيفما أنا كيرو أنا كتشكو وبوجي أو شيكانو كولجي ودي بولي بلا سؤال ولا ما مناكم غني نولا كلينياجي أجمعنا دوغو جي فهم في روضة يقولوا كون بينكم فروكون دو يهبرونا ويا ببدأوكا وبسم الله دواليني نني الله بشي chama mindara selama saboka mumnu saboka alama saboka je kono yanno chama do obuya fara ke ku mbede nga je do ndani buya ani tanne je kono ya na chama do obe fale do walila وما الذين كفروا غما منو نولو فتر ولا كبا وكذبوا كانوا ذلك بآياتنا لك تكون لك تمشون والقاء الآخرة كفوا سيكو فنا مسمي أن أمنة ويرى منو يونغلو ديا فأولئك في العذاب مهدرون على كو أيوا وتي لما كوني أولو بمنا نيوزرو جانب كونو أمي سيكا janame dakurunya na jaba dakurunya atina boko ala irade dimine de ko ni ko ne soro duguma na bi timi la on ala chana bara ko to nene ka foiti foi nyala duguma nene ka foiti foi ka ala la duguma foi gani ne la nga ala masa sanma mi ay nene sanma da kana je kono ma ilame janaba koro de ni an la sulu saniya yi o febe se kata saniya la sulu de la ko be se kata la sulu la ni sanuma nana masamiya da masa sanuma anana farkolo de me jesu sigi de la
farkolo nye o bora je kono ya o yanga duminu jiw jirdew o min duna be farkolo mi dlaw de la o yanga inde saka foy ga yanga nye shude kada ka anyo duminu nundo wati ya jirdew o asro chugo tabulu jirdew mo na de amadu o kore ka be ne ga toli ala ko a kono ko shula sare malo to akini fe amma fe amma de shintas mo ko ka fa ka ga ziga ka ala ko shute o farkolo mo ra shude la ko e shude ala mi nyina ma ba fa fe de kana o sanuma do o re farkolo de ko to farkolo ye shude o ma ka sai kala ka sai bara ka sai atwa e dongil da ka sai pa abe ni farkolo de so ko ida ngala ya ke kama ko onni ka afanya na ala shita ni yorodo anje ba farkolo bina ten dato amma bina ala ko shude shude o je be shula o de be ka ma shula laki ga ma kono mo don ala be yorobe farkolo la tato ka soro o de be ala de ko gamba do wati minni afara karta ka kalfa minana wala ka patro ibina adale dafale ko be chomi ayoro be nga fa ka jokomi at seble ko iko mega kalfa ma mene o kamo eta ko me won nga kalfa tara wala ko fem ma bulu nyu mene ayaye o nana le yorola o de kotigi aka shufla bulu o yanga de ale bora boyna wa to boyna oho mi zanni o bora no de kanga ta la yorola alaka saniya min ni je kono ya farkolo ya noko ka fa beche ika wala jugu ni kuma jugu ni dabal jugu ni ngane jugu o de gan no ya kata dan nina tika farkolo la o nin asanuma na na bi sagi matangala yorola akari matangala ya asanuma ga sagi ga fa be kran no e no mena abike katai na bora katala abike farai o kuma ni farako ni ndara feka ni tasma te o sega borogi ka bolo blede tasma ko forai ni nogo nganga ko ife ni ya fanyi ni selimi ni kashimi ngala dala enne muke kuma nogo fara la nyonga ni o tajrumu min dara nina akara farai sa kuma ni no fara de wo akasa kuma no lemba o jana mele ko yabara ko ma ayamne aga tana jana me kono tasmana o ka fara no buna ki ka wala ni jana me wole ka jana me dawe atse maga ni na sanama na bile ara ba to go ngabode ka tal jina ka wale koro e ka barate abli ngaga minge nyo ke beni ka barato la sule minye se ko mosita o saniya de to opma فأولئك في العذاب مهدرون كولو بجانب كنو مساكا ولا لين ديكوني جانب ما دو ما دو كلا ركون ديمينه دو يكون من نيجا بديمي فامتو ميلا أوتة هل بي هنا مين ناي أرمادي دو كمو كابويا منا ودا أرمادي نيكا فمنون دو إننا فمنون دا كان نورن نينا كا أبوه يا كنو وكمو فن نونغان فن نقولي نونغان أبوه تيجو جانب وبابا دي جانب باراتيا دو دلا na yo ke ga babana abita laba mina no e ni sarmai atte kwala kama wala ni sarma nyere ma ko abita na fa ko kom beble bal jina kono hanna ya soro abi menyo nye jana me kono noko guriya benyo nye fini do jega di doy ko ma jana te ala ka kono juwa yore ina yoro do redo ko tasma fora kana singa ala bla kono juga joro la ko kom sorwaro nana ala kara nyama kono ko ala e kala indi hina koy ako je tasma nerati so ngande bulo dawlaw be kala ne bita dama dini ko bulo tasma na ala kara ko he sorwa e ma famu koy
aga ba tasma ko la tugo mo tew ina yoro do ledo ni ga mata jamu fa ina kongo fa ina wa rahmanir rahim di o ga hine nasira do be o akachala asabala ibi juguya e ka to dumona na mado ba juguya kam o ne aru muso de mangane na be frada mo de to so frala ngebi nikoro gbele akala muso ka frage angono na o ni mami e ka o nikoro gbele akata ko muso ngonna ga jugo o chende nalumai de ngade ba nye katame ka ngalla halam medina na man ge wade mitude o kuma janame da barade musa e kani kan ne mana iyen no do de cheje kono o no ga dital jina kono o matasma da barade ka o no ga boy ay do nga alaka makari atwari makari tiya ni net tiya ngo damu fa subhanallahi ako kuma na ta ayala tan ya fo hina tumsuna wula ufe ko wula da ufe ayala ko tuma ame wula da dora de lemi mura on ma ko on de ma ko no wat leta to fle subhanallahi jin yet lewo e ala de do koy wa mina do shubi ngono jin tigi we o be ala wa hina tusbihuna ko ayala ko suma so ma daw fe an so man so e wulla herala ala ko ko kar sama se ka wuli boy ala wulla ni banay abetti sola do be fonona ko do era tamana falay fa subhanallah sana be mazay boy ay ne bo shi ngono ni heray pample ga nyo bo so ma da am la wula da benani du bay ngono ko ko ati tangara so ngoro ko to la boy do se karla do turala clay ngono ko ni on ga nene akachala amna sunti ga boy e do do ne do do ay be masanga bare fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna ngani tashi era gora kula araba alaba de ibala barka to ni eti tashiu kota yi tashi bika ala barka dala bade hanna ma fonne nguna ala nyebe suna taina nga ira bi jaw ka fonne nguna era de ni tashi bay ngala ko kakaba ko chama me jera ko ko bitembo la kala ndaje وكم من آية في الأرض يمرون عليهم غافلون فلا كتب فلا كبا ko chama du ko ga ngami te anta jate fiu dunya karimi izgile fle akoro na abulu fla da koro ga ngale choro bay sigele aya nyinga sambi juli kabna ba bashi na ba se ba o segele de fle ne ama fale falo kabako agara jori ega pere machi fulawa ashamere machi pere machi ala ga dal fle bani ni adama yira tire lage bi ala kufo ire fabe be ala kufo ngandi tashi yim salatu biya do ambe bete o yala ka dalli wala hul hamdu akutanu de ala tay fi samawati wal ard ni tashi bare akutanu ala tay fi samawati sangolo dal fa la jeben wala ardi andu kulo dawe wa ashiyan ako shufe tashi wa hina tuzhiruna le gwa fana laje je sajule anda do le mi ko kata be ka ko kata ala ni de ngame ta ko dulu karu o ga kata ye nimbe kan na fa be aunde ka aun ala an ko ka buimo ka aun manga nyina wade ka ban olu be annana saram ta ka sore
o ye tara ni mun ye ala fe kana ni ye nema na i ka ɲinama bɛɛ ko nema na ka i wele kana yɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma o nema barika da seli yɛrɛ kunba n'o ye ala tanu ye ka ala barika da e ma ye allahu akbar bole ni ko bismillahir rahmanir rahim wana alhamdulillah tanu ye e ala tay o kore anna mi baraka da de la ala iya kanye de ala ndada do o ma seli tele ko na jo ngala fanyi nyemi gi en na ijo e ka jo ngala fa de gadne ala ngami na jo ayru taro ko ala e feno kanyo ko aba ngoro ko on na me ala ya ngia ko do de la ko na baraka da o selu ka tabba ita la ka nyuma yere ni ko alhamdulillah tanu ya ala tay todi ira miri e twadi e jo mene kana mi wala tay sevlam bila nyem abbe alata ibe du kulum nga wara ka toy kolo i koro pa dum no ka toy ji ka toy era i ire la halala jabani opma selbal lakika shitana kasega fanga doya ka ay nyoro la me yaro me ga yoro wo o chete o musote wal mamite fala ka jongale ngelo ko ni jora sella shetana tina kada ka di ba fa ka faminge ngami mi a to nene bi anyere sura bulu o dakura de ala fo ngandai suratul fatah da menana nyaga yer la sa e kana ika jumu o kana jigi kono kada ke mai oge amma ba yira ba nyonga ala ko alhamdulillah nyemi gi miro la beni no krashi tanaka dunia bi noya e ki mirala kan nemo ere ben nema mi ngono de ere ki farkulota sa joli bi jurgela banana e bora kasara jolda e nganga toala narma de rek tilaka nunu nat kibisinga ala shetana do ko yakoy ati toy wo nga ita katani ko ni abada otike nga an rutini mirire kada ka bon wono de don do de bangu ala e feno wajwa ma nano de ala bo la en ne de kudu dabra kelena ala tanni ala baraka dali ni o bla nyakoro mana ere kala halew ka una ala minu keke ma dama be ko to patwadi ko nay duskuna shaytana do yorobe do wayla o jamu mami hakli talaka ka kewale ko mo ko bla duskuna ala o nyayi de bokati sa o tani fana beti ngani flash tina mamina ika seli dale ka chade patike sey jole fi ala bodo ko aqim salata yuqimuna odbi yukhrij al hayy min al mayyit alle masay mi nyana ma bo shula wanya bo misala chamana jera ko kono anye furo misali ya di kacaya wanda kura fana ba le ko hanni do ro ba kono amis ma kesa mi mla du gro do fundani ba toli atol la koy era ne ba tolle sayo kisa ngon mo kisa ba o ala ko o nyana ma mi no fala na aw no do wa aw yo mi mla ko ni hotul la koy o shwine ko wa nyana ma ba la koy aw nota de ay anna ga torba ya ko ani ce dani yana e ay baraka ay de torba e ba ku fo ne e ba ka ne ala tanu de dumo ku ya fale wa uru de binade abe alay yukhrijul al hayy min al mayyit abo chokala e mami ni ala maye
anya fam ta ka jango on bi dimse minu nye kala yoro soro ala ya anga magorbo ko kan shuka bloga ka fangani mula ko kanye muso anga ala doni soro do tararo jamana una kata kala nge akachala onga yada nanga kaba anga arabu kamme anga dinama amino ke yada e ambanga bawkuna bangba minu jango ni olu rute kadina ko tete imoke o mom so wala ma balma do be ay balma yira gulu fa wala ma gulu fa ado ke anyo kangarda kakoro amna saga tafsir ke tayna nya ya lakra muhammad sallallahu alaihi wasallam abina ke abdul muttalib ala karman ni kala dongo ka gonga bula kasura katta kuya kuya abada muhammad dinde to dugurla do ke to baka dida dugula mo bra yanga do ke ala karman ni kala we kasus sada baka nyobe mun ala karman ni kala ami yada kuna wa sarafana ala karama fo maka abu jahal na nyona akaka aka shuga de kada ka nyiko be ke amaso andai mo oboni aka shuya ina aka shuta ala karamo fo ay sahaba bulaga aka chorba shudu gapma mi no pe we nene mi nyi arab ka do be kan dara do mana nene mo ke wala mo so minu ni dina mawte buga to balela do bi mi wulu so bi nyimi nene kana anga saniya jira ko kina fo sofe wala be aka mo ya ede nyama ke muhammad laka la ilaha illallah rasulullah buram maka buram madina ini ka to aydi progaje ini che wala ko we bora shwini la maro ne masai torba illa do hinana torba illa do kana nyigi nyebo de la yuko ju meta min al hayy atwa ange awo الميت من الحي فالحي يفرح الحي من الميت إلى تيرا فلم لكابي وا نيدا سوفيا وا ما لكو أيوا إكايرا دوغيا إكايرا وين إكايا داو دي سيرا دوغيا مو إفانيا كدلومي كاكا بلسوغا بيا كاكا سراغا داغنو بي adare bari fe boy e sorolo de law wulu sugo jole fle ni ga jela ko jeni lo jiwo e ba jen do ya e to ne ko ko mo sai nye bo de law ni ni gro la ko la gar kata ke mo e de wulu sugo jole lo ji fle sira daji i boro le ne ala fe ya da dabla ni bere bere fayra kata ko o manga bu ya ba ka ko no ko wana la jaw wallahi bina nae gai ga kaba ya dani ai hali kana ko ni wodi ba mo ba bitado sigatila ba bitado wala ba bitado sone kana damo ala ko fabila headed lode babla jene digi yi maga ngay ka kene ni bon ne la o yukhrijul mayyita min al hayy ko wani kaba ko masami ko mi wa mi bana bi nyana ma bo shula de aya to de mi shubo nyana mana ma fla be ke tian nabi lay nu dinga be mi ako ci wodi nu yalla de ci wodi ko e ba ko go be ci mi de dem na ta kulinga lu ngo bi ato koy kulu tega bi belgade nande ko nu ay ala bana chugodi ala kiram nge nungu ala ma ko kibine ninga debe akishala ere lay du che wona de tora de ne de nga deba do ala ko nu iko chugodi kana sagi puma nga de joli dogi ka mate de abane ka mayamo pam wa sono mo
o e nyana mai ni eshuye koy temenga woni ala bakate wati do kajira koy ne de tay nu de maçon وما ويخرج الميت من الحي وكر مو بجول جلبي نو دي كرا كنيكي كلوكوتو مالا باك على جرا نو سيوي وكمو يا دا ولا ما وني كتلكاو هي ابلا اتلي onga meka ni mami ho ni nyonye ne do anga malingo na mi mata kala aro jona na kana mo keno femno winjigo la ko du wala ma an mi kala aro jona ga ali an atwade anga kala ma korom no yanno lubina kina ko ayru ko ta foido eri mana ni dine oru dina nanai itulu ko buyen se gumma ki dawda fe lolu ga harfu ko may ni meta he ngalo mi tese almame jadi me ka dina do dugula e boro kala ma so lawa ni tara sabe kana dodo mi mo tanye bi de dafe onga fafa me nabiteme ni hage kata ke dogali aka dogali be sira iramo wayu ila arda bada mautiha ako wane de masai dukulo salengoro ko fe katla ka kanyina ma segamo ako masa de ne wambe boye amla te ba kono bi yoro jara foga bi unjira babe buri ngana la wati la na ko mo samia babe ke kana ko bura o ako mano aru nyebe ko la gien kono ya anyebe ko law ya do mo sanye sukula no na tabe ni chidum la kana ka fo mana ay gien la je aw matta ka sige je kono yobdo la kala suma yidu awru yeto misala la kanyama ko samia jol temena e kanyama kono hal be ma dola ka fo masay misika ibe ere e mieni e bina bampe ko mi atwadi i bora suma mina atwadi imo suma e asra dola bana pew ga watu were na kura kura ya wa masam yo ke ko mana kiyama do o nyina ma kura kura le ay tigaw ka wa kadhalika tukhrajuna o ko je ko na abu musalamiye ko nya dabo de ko jira la ka do ko aha do bina ayru salen ngoro ko fe abina kunne ala fe tere samiya ma ta nyina wa ata bina dire samiya ma ba nyina wa nyina ma tarami fe ba nyini ga ta fe digite nga mitla ga se koy ومن آياته أن خلقكم من تراب ne ala ka kaba ko do fle fala ka kaba ko do ne awta kaba boguri de la koy thumma idha antum basharun tantashiruna kunga fle dre aw ma la ma fle afar kulu lama akema ka dugulo fa be fa bi fle ma jema durata fara o ko ni ne ka kaba ko dalde buguru de ta do fle abe buguri ngabi nyina ko pew o fo saliba la ki ka bini tetru de ka jiranga ala do do la mena sake boyna o mena yati albi aka kaba ko do an khalaqa lakum min azwajikum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha ko aka ba ko do aw yeru nye aw ru yira ko na de ko nye aflana wala ma ajjenwa asika tamingo ko nyo daka bo aw ru le ayira ba kuna litaskunu muto o kake nyama jo an basgi ani daha sababu ye tumana mina nabi gerawla to koray cheni muso ni aw ke ake nyo bar ko suma baye nyo du suma baye nyo nga nyana maya jabaye
وجعل بينكم مودة ورحمة كوني كانوا أني هنا نيو ودواني نيو أنجي يرون دي فامو أفهم بلاي chani mutu o tanyo yenge onge o tanyo onge shita kata shito okoteo akada ala ya tambo nyono to bi do ngami mola mawadda wa rahma o kudi kayde angu mi ganyon jude anyet sega da nyonga wani chawnu muso nga kala da bena foddo nga ba kala ti ba foddo nga ba pe jembi gere foddo ka ba ngala ko nye adda ka bonyona kile katla ka ke ashit se katla ka shito ikacheya ti dafa faka soro muso bibe ika muso ya fana tige muso ya fiyo faka soro chebibe wanya kanu do konera de kanu ani hina do ani nyonje na mabonyo na kanu hina bere oh nga ni kele bitami hongo muso nun tema ho muso tefe da ho mi no ma anga muso ko era dabda de changa paranyonga ay jeni ga game ko tema ya duna da barda utema ye ega mayam se ta kutude wala yo o atwaidi o fitna bay ndala sanami o ye andura nyona kambo nyona de na ku yambe ke dambe na mo ko andi hida e party misaka ni kele kundura muso ni cheuche fo dok nga ba pew kele ku de ba fiu nga ko nyo boy ka hinane magardo ani nyonje ka ke atsiga ta nyongo fiu igama bayato ke kira ni ka alama ya la ala ko nyo kele ko ni kira ko tola no nyuma yango tola nye idana yere ka bugo ni atwadi o jashi birenyi kite kataka to oh minungo bi ajago ya ko ga anda ka nyondo agara chori ima ala dasro mako hey warhabaniya tani bitadaw ma kadabna halihim de ko modo ko Christian kemaga mon père de masere ko ndamne ko manu ba mai de ne ma dan fe mi obodo ne muso dan mi ne bodo ne che dan mi ko ne ga taba ko do ga tage ko tigira musula ko mon père ka muso de ko tigira jama sere ko ma ko de o bunu yara lebu korana de no bo goya soro ko nyu tugo mega tage mo me bi je na be todi mon père o de nyira kabako do wero buran nyoy sada la tv sengi hadde shakum ajara de oh ala ko ma do to wala awa kabo do dina ko no chori cheni muso ya nemo bo dina ko no nere de adda no e ko kera ala ma yo ma kedi ko muso lable wala ma ta chen oh ni tariyera ko bo kay bo chala ala ko o sisa nyono de kanga na kiya kono mi ala domba bay nyono shi de kanga to ne tariyera ko bo borane ka mayala tade ne be baraji bi sebeye afanga de bilan de bila bi yere min nge baraji de be ngane yere ko ko baraji ko tew karsa ma tabe ati ma kam sumo se ga doga de baraji be mi ibara baraji kono ala ya doana de are ya doana saka nyira mine nga atwa de an saka ta ko mana nga ki ijia ko ki yira mine ka sira ku wala ko baraji so yaro de ne ere o tiga ka boy wala ma ko fa ala ko mo fa ye wa fa mo atwa de ninge abaraji ga baraji to yede kada ga yete saka ke
karsa ma sabe ay ti ma kam sufle o be nyeti de mo nyete mi ngwa wala sufle ni mu ala o kama ala ko qur'an ko ay man ko ma wala sallallahu alaihi wasallam are alla di nasira pour ay pour ke ala yanda na idi pour que baliya tere mo ga tabulu way furu ke muso nga waso nay na ma to kuna ka caya kata wonere mo de furu ke cew adda ci wala muso kele ngalondo ibna to nyeju ko boni fi tebra ko flata sabata fonnani cew fagate kele o fana done do ala fe on gona tabe kauta kibu dofsa do ala ko niyo ke ibna zoraya wonera mo yata fla saba ayata ko jamana min nye muso flata nanta ko ke do yani baganya bi akadi o muso do jamana muso e ko jena kwalu kadu flata la kasingo no kera jawa shala o bilafia kadaka kelende be du fe o kelen o de bitali l'église la o de bido nga era ni ala che i era ni ala che nane wara babulu ko metrasi a ese ga family o abina ko ala ko kanga minge ko ayanda ke utla kata do anya jubuka ne mi ala ko la ata nyi maka ne bado ne de ada bado ayata ta fla ata sama ta nan ta an ko ai hey we turn de ba muso mo fa si sabi ametrasi ala ka chanani ministru na amma bani be ani munye muso ire adosa o kamo o ka nyinita ebide silamo ka fen aka singa daga anve o de kapsa e ba do e ka che ka madrase ni arafa ba ga e tsega fenge wala ko nyimi wate abana de wa amina ne fala jiji goro ni munye kuma akwai nga talika ba ko do flani ka au nyono da ka wala ga katlaka ake atfiga nya nyongo ka kanuni hine ko do ani nyonje inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaruna ako kaba ko benna mawye maminu no bitashi imiri bani wa min ayatina alaka kaba ko do fle halqus samawati wal ardi sangul andu kulo dali wa ikhtilafu alsinatikum ani aka kaunga fongo nyongo wa alwanikum ani ayru farqulu o sugu yaw kafo nyongo wala mo nono yaw kafo nyongo koni bene ala ka ko inna fi dhalika la ayatin mimma mi tashi nununa ibi kabako yi ibi wala nasro lil alamin dunbawi o sangulo dukulo do banguna do banjugoro mi manguna a brimen loma min kem trume ka do ka anyo nyini ka dese masanye sekula o du ko le bana jiube amaye jire ni alaka furote na yo bla milti tande dafa ni jey rabbe mahalaki ngo natabe anno jibe nyonga ga watri wata to seconde mo do mo kana fuli gana ga adama de rek miri na ibna he ame pratila ko se wala ngide jiga tani gole kana o kato ka tame jiga kasoro men era tajila alaka yabara juma bana amben bedo ngam pratile do pani no kanga ala to rakata Allahu akbar ala on sigi kenya koy ya famo re waqti la fa alsinatikum aka kaunga fonyongo akon mbene ala ka bawde ngawti tashini hila wa arwanakum ani
doga fiya doga je ala ko ni be farani ala dila hanno ya tro jamana do be wuro ka fundani ana nene ketuya farokolo be suya do ta o e chen yo nga endi nu be para era fima do be moni yere endu jamana na yalu tay chen be dai ya bita so ira taro abura mi yere nga udo era do boy obora mi ana aga me aga tara ya ai alu tay ando do ere endu ira ere udo adoro la dugle ko bita so do fima bo mete mbuluki ni wete ba fo kanga flaw ni tonu maga fiu o do rube anga ibe finyara mi no nene tainde alu ka fiu u bolma to be kaje parfuma se ko onga ni yala te adama de te ka gon noka singa fedo di do moti kisi ki nyewa ala ko ni ka kaba ko de do ka jira la nyese ko la kaunda chayani nguso onye katalaka anga nyon davara do ala ko yadda bo kamo nye kata nye ko kore akataka nyon bu natka do hele li taarafu akataka nyuma ngay nyonyi amado do ya yadda do dokna kan shayna chayata nanyo laje amisige anga do wala namo ka foko kemi tugo kurana kono ka fa wa ma arsala min nabi illa bi lisan qawmihi kama chide jichi foka nani aka chira minu mo kabina kuma ulu foka kadela manama kuma nako muhammad tewlu ga chide de daga chara gudu on dala ada ko kurana re kai ko ma fala ga chide bla kana min ci fani anya ko na re ga kurana da ma ko ci dinna aga mo ma chama aru ga kurana ko anya fa mi aka ada ko keba ka silamo da toy kam nabi siga jabi silama to fe ngamu jabi fogu dawale ni aya mi warani lisan qawmihi ale ake mai na tarawka arabu jamana kile kono arabu ko ngiru te kile nyi ngago toy anyoro ga mali kono kanjo libeya do ko mana jide maraga mago bela wa flamo go bila shino ko mo bila wa mianga bi do bo wa bi do ta ko no ngameno e mianga chide ala ye chiwa o ta mianga ko shino ko ke ene ala je ira mire abigate de ba bilisani qawmihi kado ta o ka jabe kado du fle be nyama nyona wona ta ti kangle bo moja jelle e chira kana moja le go daire moja jadu ambe jama nyona nga andara am anjigina de moja de ledila e dodla moja jelle andara folike fof la gaw tinyo gam on la me chire wo amma moja jelle go luka to wadi kadoka oni don nun tate gele ni wo ma faka chebe e na la che ada baro de gama ye lisanu korodo arba de ngeru ka chogoya ala ci shidin cici kana amo fa ka soro aru be chogoya mina tigi abo do wa abo do o he chogoya e chogoya be fem la mai kana ka o de jen ngada be chama bo ngalo e ngai rek ke chogoya no e min do ikungolo la e iye ba ko la idoma ko la o de do وكما فرق لك جاءكم رسول من أنفسكم وكمانا إيا بمانانغا تشيدي شنبا تشيدي بوبا تشيدي أنغا نينغولي ngona mali kono chido la ibaye anga nyina me la halaw yanno aba bedo atare bo takale wala wono takale ay kanko tew ngayor ga sigu nangal la do ngala bo bedo na bo dogo mana alere ya ndoy
o kuma aka o cogo yin afo da lisanul hali ako tuga bi min ko mo yi wala ko diccilen cici fa ka soro abina jama kulu mi mo o jama kulu kan la daw anuka atwa di sigi cogo ni nyomena cogo ni futo be nyon galamo o kuma na mana fe na ko bakata aru be la rakja bo nya fa ala meta de ne ala ko tan meta e jole bi ngana kira kango da mai ay baradi ngala mo sade o ma beni ka ciru ngage wa no dere mashidi selsi ko fe ni plaga be nya fe bo nga tiseli ka do tiseli mara tiseli flo ya ga selge mara ka bla nya fe bo on bebta ina la che o dine be mi o ma ami do ka dine fa ko nyuma alaka o di ambela jele mo ami do ke amal maka rufana ya enjoy enjaba solo temene da nge solo temene ya to longara te kaga so letan nan ko ya so letan ko ko ni temena ko temena te nyamna nga fulu bae ala ka de nyuma minana sulmana rufana nga fulu ba ka de mai ana bona atwairi ko dubba mi me nyamina nga fulu be makoroba ala ko kabru noro ye jadi ke e dinay fato ye dinay jadi fotobe amna vidini anvabi farma ru fana ko fayna ni ale mo kay ni chigana mala ye jadi ke fotobe ru fana ra ko ye chetige anaka fanda ya masami e ya bwashana ala setanye do ko albi hina ru fana na kaddema ya kal falila wa tawakkal ala hayy la yamut tarobe belma tarobe ngala era de ko be andi man nungal fayla lani ga hina nyai aywa ni telefon tu alhamdulillah ni wati na inshallah nga juru ala blale no bunya ani karama nga juru la blale me bunya ni karama ni wati na inshallah taala 76 30 27 33 pour le 77 86 78 53 mali kono mali koka nga juru labla lembe ni wati na bunya ani karama awe kabami damelo do ko kala ba kabami ada hata bila nasiba awo taboka kuli kaula doro ida basi warate kubal ko ko aka chekri na ka wita jola nenya tabala awo ka tidbero ko ala ka ula hera dam halo mama fam busore na doben ya jurula inshallah ma famute ndado réseau do salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah kawale kabami kabon nambaso bismillah labda ni tafsirullah ko ko diga kala mogola ana soro am lago awo ada tafsiro sa ana kala du inshallah abu ko diga kala mogola awo allah da bela jidi la ka ngashol ko to ne amin la ka ngadi baliyo jidi amin la ka boso ga ya rabbi amin kulu bari inshallah jarani anbaraji jazakumullah miye nega juru e halsa ala blalendo bunya ni karama 76 30 27 33 yalo salam alaikum wa alaikum salam awele kabami tawele ka boso فو بسم الله تفضل ولا كل واحد تفسير لك ايوه الحمد لله فهو بكره تفسير لك انا بدي انا كشي جاني كنا دي استاذ ما كانش كان وانا كمان كده هذا تقول لي ما انا بعد ده بنكو ايوه السلام عليكم ان شاء الله jazakum la jallo الله siga so
fo ama bela jele fo ami choro fo am soro fo ani dema bela jele albi ala ka kalo time jirana an baraji ala ka fatu mun dawende dula ba wa kante ka fulbe fo fana nimizat sabake ne jural sa labla le me 76 30 27 33 wala 77 86 78 53 yitimu sana ba samake ka fulbe aywa dawe alhamdulillah قال آية لبان إنسان وقت لا في ألسنتكم أمي جوين فلو جمع كتب الأسان دو بوتا كوكا دلوي كفوكو كما كان فون من يوم دون كتب كان أليسلا دو باكان كتب كان كما كليدي دون يبان أفوي بكرة تنقال أو بيبازين يورين كان بس يكون مامي مسير كنا ما كان كلين فلوته أبلا جلنا كانوا مركب بين بمنا بين فلا بين بو بين مينغا بين donc alisa amba fe ka walwala di mogo ma mi ma ironi famu ko sira ala ka kuna jada ya rabana juma kutuba koro kan ibrahim sakoro kan mura buda Allah ni juma stali kali o be kene qur'anu shabe ga kutuba o bara ko kuna fandi mama ma fa qira'atul jumati o fara khutbatul jumati juma da kuna fano be mini ane ke kam mo kuna fane mo fo kana o bi kamme ma kuna fane nanu kuna sirdi o kuma juma mambe misiri kono olu la so chama mi kamme o do bakala kanga o do bakala de la o kamo nim ma jano almam nana na ba ko do bakala go nga kalma o bi jakara be ka profa mo wi o kuma da bara kiratul jumati ko taw ngana fara be ka salim ko yala do ba ko abeka salam ngala do bo ko ngala wa kada ka we seliu ka khutba no teklenyi o kama fura khutbatul jumu'ah am fo ko qira'atul jumu'ah de o ma khutba koroka nga fodi aywa odaw ne dula mota assalamu alaikum awale ga bomi aha awo awo inshallah alhamdulillah inshallah وعليكم السلام ورحمة الله جزاكم الله انت عم بالمكي عليتا يفلو دي ان شاء الله جزاكم الله ما افو سامر بوكا فولي ان شاء الله تعالى امرو سيسي امرو سي فولي ان شاء الله فوفنا باموني كفولي فنا ان شاء الله تعالى ابراهيم فوفنا هل تراوري اوجا دمنا بنغا ميغاسو تراوري كفولي ان شاء الله ان شاء الله السلام عليكم وعليكم السلام ما تراوري الحمد لله aba kumbe lamani kala ausirikala o bela bela kola awa ni mari do ba ambolo ba problem ni do ba so mino do to sina ko na na ba awa ko ko onu ko ni ya na ba ko ni shuma ba ko ni ya shuma lo fu ko sa on na wa ya le bi ba to kama uche shuma fu ba ko pa se ko ni ya fu ko awa awa ya le ba to ni ni ba ta ba shu la ba pa se pa wangu ni kama usikana kwa الله اكبر wala ko pa se ta por ko ni ta ko pa so pa ja wa ni ta ko sa on ta ba ko awo do ba ra ni ma furu ko ni ko ta wa ti ba ma oro ni ta ko oro ta wala inshallah kama kama na iroka trabre jazakum la aho nin tun ye nɛgɛ tarawele ka bɔ kita mara an bɛ kita n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo ko ka ɲi an ka foli ba ye an ka cɛkɔrɔba umaru fakɔrɔ kulubali ka zangan so an ka foli ba ye nin waati in
dɔ nɛgɛjuru la salamu alaikum ko ne bɛ karamɔgɔ ye ka wele ka bɔ min ka wele ne kɛ ka bɔ tiɲɛ kiɲa bisimila fadal zorobe de don masha Allah wala an bɛ ala barika la ɲinan an yɛrɛ ye diratu sɔrɔ ka sababu kɛ sikaso rajo kuma yɛlɛmana yɔrɔ min na awɔ an yɛrɛ bɛ ka lamini kɛ diratu la ɲinan ala barika la an bɛ tiɲɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo ka fara tiɲɛ sikasokaw ka mamuru fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ laminiw na awɔ minnu bɛ mamuru minnu yɛrɛ tɛ mamuru laminikɛla bɛɛ lajɛlen ka o bɛɛ lajɛlen fo kalo tiɲɛ ko ɲuman ala k'aw d'an bɛɛ lajɛlen ma inshallah arajo lamɛnna ba kɛnɛkɛnɛ bɛɛ lajɛlen diɲɛ fan tan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na awɔ inshallah ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ inshallah ami ko bɛɛ lajɛlen fo na dɔnni kɛnɛya inshallah o di kalifa ma a diyara n ye hali bi inshallah jazakumullah ala ka bɔ kiɲa bina o kiɲa radio Sikaso ale yɛlɛmana yɔrɔ kura la o bɛ teli ka o kumana yɔrɔ caman bɛ ka sɔrɔ sisan awɔ an bɛ dugawu kɛ inshallah kiɲakaw bɛɛ lajɛlen ani morokan ba an ka musokɔrɔba tun bɛ yen ala ka kalifa minɛ na ɲina an bɛ ɲini ala fɛ ala ka dayɔrɔ suma dɔgɔkɛ y'a bɛ so ye foli b'o ye inshallah ta'ala ala ka hinɛ taabaw bɛɛ la ala k'u dayɔrɔ suma morokan kɔni général ka musokɔrɔba tun bɛ yen ya sise fatura ɲina Allahu akbar inshallah morokan Allahu akbar ala ka yafa kama amin min ye nɛgɛjuru halisa labilalen don dɛ waati tɔ bɛ o dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum ka wele ka bɔ min zantigila bisimila foli k'a bɛɛ ɲɛ Muhammadu Kulubali ni Sefiri. Awɔ. Ka fara Sidibe kan. Alhamdulillah. N bɛ foli bɛ Ahmadiyya fan bɛɛ zanigi la Mahamadu bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ. Inshallah. Waati taabolo dɔ ka ɲi. Allahu akbar. Ala k'an kɛ taabolo. Amin. Bango ɲumanw d'a ma. Inshallah. Ala n'ala sira. Alhamdulillah. Jazakumullah. Nin tun ye an balima dɔ ye ka bɔ Zantigila, an ka foli b'a ye. An bɛ Zantigila bɛɛ lajɛlen fɔ ale tɔgɔ la nin waati in na inshallah taala. O dɔ donna tuguni. N b'o ta. Salamu alaikum. Ka wele ka bɔ min? Ka bɔ min? Ka bɔ Ɲamana. Ɲamana bisimila fadal. Alhamdulillah. Muhammadu ka wajulu a kɛra ye ko a ka tafsiru ka d'a ye fo ka tɛmɛ. Allahu akbar. Ya dugu jaabe k'a bɛ taa Zantigila ko bɛ labɛn ka taa sɔrɔ yen a bɛrɛ ni tabiya dɔw la ala bɔ ma se ka taa. Ayiwa. Bɛ dugawu kɛ a ye. Inshallah. A fɔra ka dugawu k'a ye. N'Ala sɔnna ma. Mɛ ɲininkali tɛ fɛ. Awɔ. N'a sɔrɔ a ni maa min su mutu a bɛ bɔ dugu la b'o de sisan. N'Ala sɔnna inshallah. Awɔ. Na. Jazakumullah. An ka foli bɛ Zantigila ka bɛɛ Sanbaba Magano Kulubali ani Ɲama ani Mamuru tɔ bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ka bɔ Zantigila ye Amara Jallo ka foli bɛ inshallah n'o bɔra ye Kolokani Jijoni an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye présidents ni radio techniciens Alhamdulillah. ko jɛma Mamuru an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen Alhamdulillah. Cɔribugu Togola Babilemugu ani Jadi an bɛ baara min na n'Ala sɔnna ma yɛlɛ don a y'a jija Gawusu Togola. Gawusu Togola kɔni Togolani. Kayikaw Saye Tarawele an ka foli b'a ye inshallah Awɔ. a bɛ Jadi min na an b'a ɲini Ala fɛ a cogo ɲuman Ala k'a nɔgɔya ani silamɛw bɛɛ lajɛlen Allahu akbar. Sikaso Kucala San Allahu akbar. Bla Segu Fana Joyila an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Kiyan Zorome bɛ yen an ka foli b'a ye inshallah taala Kulukoro an ka foli bɛ missionnaire bɛɛ inshallah Kɔlɔnjɛ Kita foli b'a bɛɛ lajɛlen awɔ an n'an tɛ se ka bɛɛ ta tɔgɔ ma an ka foli bɛ missionnaire bɛɛ lajɛlen an ye min ka dugu tɔgɔ fɔ an bɛ min ka dugu tɔgɔ fɔ foli b'a bɛɛ ye ani radio baarala bɛɛ inshallah ni Jadi o ni Kolaminɛ inshallah an balima dɔ ye ɲininkali kɛ Sɛla ko fana ayiwa salamu alaikum
Drame. Ya drame. Drame, bismillah. Inshallah. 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 Awo. Alhamdulillah. Awo. Awo. Kura dumya. Aha. Allahu akbar. Inshallah. Jazakumullah. Drame. Drame. Jaranya ini faraji ami do ke ya rabbi alaka lemina dafale damo. Oh. Sangaw bele jey ga fulme kenga ya kura. Yala ya to ga fulla. Kura. Assalamu alaikum. Aywa. Alhamdulillah kabule gabomi. Pana bismillah. Musa Jara. Awo. Ando ka tawsir la. Inshallah. Ami fuli kai. Alhamdulillah. Amin. Amin. Kira ami fuli ga nga missionnaire Abdou Wabula. Kira nyama nga president no do da boy. Inshallah. La kanya kata. Alhamdulillah. La kan inshallah. Inshallah. Ndaraji. Do tu ye nyingali ke kabo nyama. Ana befo Daud boy ko alaka hine Jafar la mujahidu folo anga folo bu bele jele. Do tu ye nyingali ke kabe nyamana oni mami ntisika sun oka mude sumani ko be suma chodi. Do nyingali ke kabo nyamana. Ngami o nyingali ke aprofon dile do kele tla kanga be mo kenengela kadaka afraka jamana balu la chamanjelata minga gele anga jamana la balu be malu o mi mo dugumo e manyo e no e kabay mi me chamanjela e sanu kelengedi o ni asmati bulu kenenge tlo gelen tla o warka be mi mo bena bi kono do mo bena bi seki mo akoni ibo si yoroma tanga e bisaba ga e kalugele tay na re kemede do kemede si yoroma bisaba e kalugele no ma korobado wala ma banayat kilama dete afode mo fidia hagade inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Wati koni agune do de. Ande ma pelinda sare. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Kawle gabomi. Gabomi. Sikaso bismillah fadal. Awo. Aha. Alhamdulillah. Awo. Inshallah. Ibi mabora jula doni. Arajo ture ka bukoro doni. Ablawo. Amesika so bela jenembo ni wati na inshallah. Obi fo keranga yana katla ka fo tare o ka misiri kurani yoro kura arajo kura injere shiro kura ya toadi yele makero la fora luaila allo o kamo arajo rabi ta yoro la yoro mi zoro kataka yoro be sambe ma misika to mamuru befo do ke ta bamato eno Musa Siso akademaya president sengeni taka preminge amadi ko ina akara la nyana amiyo gindo aka fulbe ay jadi baw kala ani mama sanugo ani kamale sira ko almami anga fuli ba bele jele mamuru korban be do ya sura kakuna jamni yukulo bo kenaka wati mama sanugo Musa Siso amiyo gindo jangwale kalama e kala ne digido o de asura ka kuna de oni ni here suya nana anga ko ka fulu ke ko ka sabala ne ko munyu
o de dena bi de yaro mana yɔrɔ kura la ni an ka Bamakɔ misiri yɛrɛ bɔra yen an ka misiri wɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ yan fɔlɔ min bɛ u ta yin bɔ bonya ni cɛko ɲɛna sigatɔgɔw kɔni o kumana an b'a fɔ alhamdulilayi ale bi a y'a jija kɛ wɛrɛ ni kumakan a y'a to ka ɲɔgɔn ta a ye maakɔrɔba ninnu bonya a ka diinɛ lasiw ma dɔgɔyali ko bɔ a la pewu maa di ko ɲɛ ala ka nɔrɔ dɔ de ni ala ma d'i ma e hakili tɔw b'u tugu dɛ dɔw bɛ k'u ye de dɔw k'u ye ka hinɛ o la n'u y'i nɛnɛ kanu n'u dimina kana dimi ka da ka ala ye bila nɔrɔ de kɔnɔ olu bɛ dibi kɔnɔ o tuma ne dimina a ma ɲɛ dɛ ni dimina ala b'i minɛ o tuma ale bi ala ka jisuma kɛ ne na aw bɛɛ lajɛlen dusukun kan mana mina an bɛ ka nɛniya fa bɛ ka nɛni assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh bɛ dugawu kɛ jamana ala ka a suma ala ka bɛnkɛlɛma na an ka sunkalo tafsiru kɛbaw an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen inshallah tafsiru kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ barikama ye dugawu minɛ kɛnɛ don a bɛ ka dugawu kɛ jamana ye inshallah silamɛya yɛrɛ fana ni an yɛrɛ ka kɛcogo jugumanw ni fɔta jugumanw kɛ bɛ ka maaw ɲugu silamɛya la bi komi n y'a fɔ don cogo min k'a fɔ haut conseil président kɔni ma se ka sɔrɔ an ka bɛnbaliya fɛ o yɛrɛ bonyaba taamasiyɛn dɛ ni bɛɛ ko ɲɛ woro ye o bɛ taa cogo di mun ne bi bankɛ mun ne b'a to président ma sɔrɔ ka da kan an y'a jira mɔgɔw la ko ngala ko tɛ dɛ ko tɛ ni ngala ko don mɔgɔw b'u boli k'u dogo an ɲɛ de an bɛ dɔ ta ka dulɔki ma diyagoya la k'o bila an ɲɛfɛ nka n'i y'a ye ko bɛn ma se ka k'o kan fiyewu fo faamaw yɛrɛ yɛlɛla ka an ma bɛn dɛ an ma bɛn dɛ o tuma ko tɛ ɲɛmaaya fɛn fɛn tɛmɛna n'an ye a fɔra an ɲɛna ko faamaw de y'u ta maa bila e ko nkalon dɛ a tolen an yɛrɛ dama ma yala sɛbɛn ka bila nin ye wa o tuma hali minnu nana n'a fɔra faamaw y'u bila faamaw b'u jɔ fɛ hali n'a kun ye faamaw jɔ u bɛ dɔ bila ɲɛfɛ ɲinan tiɲɛ wa an tɛ ka foyi fɔ ka d'a kan an ye jamana yɛrɛ kuma suli an dafɛ jamana bɛɛ bɛ ka yɛlɛ an na bi olu ka hɔkɔtɔ ɲɔgɔn kunfɔrɔbɔ tɛ yen n'a fɔra u k'a sigi u b'a sigi hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fa kan nka Mali ta o nɛni n'o ɲɔgɔn dɔgɔya ni o fɛ o taara se hakɛ ma o kuma na a ɲɛmaaya sigi yɛrɛ tora yen nin ye lebuba ye dɛ a ye dɔn an ka segin an kɔ sunkalo in na ni sunkalo banna a ye dubabu kɛ a ko ɲɛ bɛ minnu bolo yen a ka segin an kɔ ka taa a fɔ faama ye kuma nin sen in an b'a fɛ ka ɲɔgɔn faamu k'a sigi o ma taa an bɛ lebu de kɔnɔ ka taa a ye jamana bila lebu dɔ de kɔnɔ fo ka taa ɲɛmaa sɔrɔ ka da kan an y'a da mɔgɔw ɲɛna kɛnɛ ko ngala ko tɛ sɔrɔ b'a kɔnɔ tɔgɔ b'a kɔnɔ dɔlɔ b'a kɔnɔ o ma kɛ ala ko ye bilen wa an tɛ se ka jamana silamɛw bila sira ɲuman kan yɛrɛ n'a dɔn an bɛ ta cɛw tigɛ kelen don an na ala ka kisi ka bɔ o ma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh nin tun ye bi tafsiru kunnafoniw ye sunkalo tile 10 inshallah ta'ala san 2025 kɔnɔ an b'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na maa maa kun sɔgɔlen bɛ an na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye min ye an ka karamɔgɔ ye Cheikh Umaru Muazu Kulubali ni maa min mako b'a la a bɛ se ka wele kɛ 76 30 27 33 76 30 27 33 ni a ye wele kɛ ani karamɔgɔkɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah ta'ala o mana minnu bɛ k'an lamɛn jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Docteur Sakɔ an ka foli b'a ye mɔgɔ jijalen don ma cɛsirilen don Faransi kɔnɔ nin waati in na minnu bɛ k'an lamɛn Amérique Espagne Allemagne an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye Côte d'Ivoire kɔnɔ Ganadugukaw an ka foli b'aw ye nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Zaɲana a n'a lamini jɔn fɛ ayiwa inshallah arazali terrain ko wajulu bɛ su in na inshallah ta'ala 21h waati ala k'o jira an na an b'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ Bamakɔ n'an lamɛnni bɛɛ lajɛlen su in na ni ala sɔnna 21h30 radio Rabɔ FM an b'an ka kunnafoni ka yan ni ala sɔnna ma inshallah an bɛ bɛɛ fo bi ta an b'a bila yan MTA maaw an ka foli b'aw ye ni maa minnu mako b'an yɛrɛw la a bɛ se ka wele kɛ 77 86 78 53 n'a ye wele kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo radio baarakɛlaw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye minnu kɛn bɛ ka u ka waatiw bila k'u niw fili baara kama waati bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo u ka cɛsiri la waati in na inshallah an b'a fɔ wa akhiri dawana anil hamdulillahi rabbil alamin